Ziri. Namu. Nteri demsanu awni yankuma. Akun kɛra fama ye. Aka bakɔrɔba de don. Bi an bɛna an ka bi baronin kɛ Mali ladala yɔrɔ sawalenba dɔ kɔrɔ ni an b'a fɔ ma ko le tombeau des Askia. N'o ye Askiaw olu ka kaburu ye. Nin kabakoma yɔrɔ min jɔlen filɛ nin ye, a jɔra Askia Mohamed de fɛ, n'o o kun ye Songoyi masakɛ dɔ ye. San 1495 Gao mara la. Yɔrɔ in bɛ Songoyi masabulon, n'o ye kɔrɔbɔrɔw ka fanga ye. Olu ka ɲɛta an'u ka sebaya a b'o de seereya. Ka bɛn ni san 115nan ani 16nan ye, n'an b'a fɔ ko 15e ani 16e siècle. Ani kɔkɔ ani sanu jago o sababuya la. A yɔrɔ kɛrɛfɛ, misiri 2, kaburudon ani mɔgɔ dalajɛ yɔrɔ dɔ jɔla. Gao kɛlen Songoyi masabulon faba ye, ani Askia Mohamed kɛlen ka silamɛya k'o kɛ diinɛ belebeleba ye mun o lakodɔnnen don kosɛbɛ a nalen ka bɔ Maka. Sudano Saheli sojɔcogo o misaliya ɲumanba dɔ de filɛ nin ye. Yɔrɔ in ye Songoyi masabulon nɔ mun kɛrɛnkɛrɛnneyala ka ɲɛ, wa a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Diɲɛ jɔkulu n'an b'a fɔ a ma ko UNESCO, olu ye Askiaw kaburu n'o ye nin yɔrɔ masina ye k'a fara u ka ladalakow o jatebɔ sɛbɛn kan. Kabini san 2004 depuis o wagati. Ne teri denmisɛnninw, yɔrɔ sisan a bɛ ko caman dɔn sisan Askiaw kaburu mun filɛ nin ye Gao. Sisan an bɛna fɛɛrɛ kɛ, an bɛna an ka bi ziirini an bɛn'o daminɛ. Ziiri. N'i y'a ta ka da, waraba ale ni sigi dangelen. Waraba kun tɛ sogow ka fama ye, sigi dangelen de kun ye sogow ka fama ye. Nka sigi dangelen a kun ka jugun, a nin kun ka jugun. O wagati la, kɔni kelen pe de kun bɛ yen. Sogow bɛɛ lajɛlen kun b'u n'u min o kɔni in de la. Nka a kun tɛ kun sogo si la k'i daturu kɔ in na sigi dangelen ɲɛ. N'i kun y'a kɔrɔbɔ, a kun bɛ koda i kan. Don dɔ la sa, warabamuso a n'a den olu de kun bɛ kɔda in na. Minɔgɔ de nana gan den in na, ka gan den in na. Ni warabamuso ma ji d'a den ma, a bɛ sɔn ka gɛlɛya den ma dɛ. A don masina in na dun, sigi dangelen ma na joona. O la sa, warabamuso a y'i dɛn ka ji dɔɔnin ta k'o di den in ma. Sɔɔni sigi dangelen natɔ filɛ nin ye, a ka jeliw n'a ka numuw o bɛ ka kule a la dɔrɔn. U bɛ ka fɔ, he sigi dangelen, e ɲɔgɔn masa ma da dugukolo in kan, wa i ka fanga ka bon ni Sunjata ta ye, i ka fanga ka bon ni Damɔzɔn ta ye. Yanga i masa ma taama, wa e b'anw sogow kunna yan bi sini fo wagati mun sa. O la sa, sigi dangelen gɛrɛla. Nka a ye mun jate minɛ, a y'a dɔn ko dɔ ye ji min ale ɲɛ. Bara wulila. O guanna, a y'i yɛlɛma k'i ɲɛsin kungo sogow ma. U bɛɛ kun bɛ yen, sabula bɛɛ bɛ kɔnɔli la. A pɛrɛnn'u kunna. Jɔnni ye ji min ne sigi dangelen ɲɛ?
kungo sogow bɛɛ siranna u bɛ ka ɲɔgɔn lajɛ si ma sɔn ka kuma a seginna ka kuma tuguni yala jɔn ye ci min ne sigi dangelen ɲɛ n'aw ma kuma n'a tigi ma dɔn n bɛ lajɛba sigi aw bɛɛ lajɛlen kelen kelen na o kɛlen sa surukuba de kumana surukuba wulila a ko ne ma mun kɛ ne ka lajɛba o la o kosɔn ayi ne tɛna tɛ jɛn n'o ye fiyewu warabamusonin a dalen filɛ nin aw bɛɛ ɲɛ b'a la ale de ye ji min i ɲɛ a n'a den kuma in fɔ dɔrɔn sigi dangelen y'i ɲɛsin warabamuso ma ka taa tɔrɔn belebele in kɛ warabamuso kun k'o dasi o ma tɔ to warabamuso la warabamuso ani diɲɛ farala nka warabadennin foyi m'o sɔrɔ o bolila poyi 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 ka t'i dogo kungo kɔnɔna na yiritu la kalo caman tɛmɛna san caman tɛmɛna sigi dangelen a bɛ t'i pacaka kɔ la a b'i pacaka ka ɲɛ n'a taara tuma min na warabaden bɛ bɔ a bɛna a sen da sigi dangelen sendannɔw la k'a suma n'a y'a sɔrɔ ale sen n'a lafɛrɛla ka bɛn sigi dangelen sen ma a b'a fɔ ko sogow yoo ne ba waramusoba taara min sogow b'a jaabi ko sigi dangelen yo o lanjaba a bɛ mun fɔ ale sen mana dangelen sen bɔ ale fana na dangelen lanjaba o kɔrɔ ko bɛ waraba kɔnɔ dɛ a taar'o de la sa fo don dɔ la a sen nana bɛn sigi dangelen sen dannɔ la a y'a ye k'a sen nana bɛn sigi dangelen sen ma fɛn ma fara a kan fɛn ma bɔ a la a fana y'a layidu ta ko bi kɔni ale bɛna sigi yan ka sigi dangelen kɔnɔ sigi dangelen bɛna ale sɔrɔ yan bi kɔni sɔɔni sigi dangelen bɛ ka na kukusa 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 a n'a ka jeliw n'a ka numuw bɛ ka kule a la dɔrɔn a bɛ nalen waraba wulila k'a kunbɛn waraba kun kɛra waraba dosokɔrɔba ye a ko sigi dangelen ma ne ba waraba taara min a ka sigi dangelen ka jaabi lamɛnba ye sigi dangelen ko e ba waraba wa kuma yɛrɛ nana tunu sigi dangelen na a ka kankɔrɔ sigi dɔ de filɛ nin ye ka n'i bɛlɛn k'a fɔ a tulo kɔrɔ waramuso min kɛ fo i ye a lanjaba fa n'a den kun kɔnna ka ji min i ɲɛ sanja in na a ko mun n'o de ye o fɔlen sigi dangelen y'i ɲɛsin waraba ma siran b'a dusukun na hali bi ne nɔ tɛ dɛ ne nɔ tɛ sariya de don sariya de ko kungo mɔgɔw si tɛ kungo sogo si tɛ min masakɛ ɲɛ sariya de y'a fɔ dɛ sariya de don sinon ne nɔ tɛ dɛ ne nɔ tɛ a y'o fɔ dɔrɔn waraba y'i pan k'i kara kan ka sigi dangelen pɛrɛ duguma ka sɔrɔ k'i jɔ sigi dangelen kan k'a fɔ a ye sariya mun n'a bɛ boli dɛsɛbaatɔw ni fantanw dɔrɔn de kan o tɛ sariya ɲuman ye o kɛlen nɔ waraba nana se sigi dangelen na a y'a ɲin turu sigi dangelen na ka sigi dangelen ni diɲɛ fara o de y'a to waraba kɛra kungo ka masa ye nɔ tɛ sigi dangelen de kun dɔn dɛ ayiwa ne teri denmisɛnninw a yɛrɛ ziiri in lamɛn dɛ misaliya camanba de bɛ ziiri in na n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye i kan k'i hakili to ayiwa i ka maramɔgɔw la i kana farinya i k'u hinɛ minɛ sisan an b'a fɔ ko aw kan bɛn ziiri wɛrɛ n ye ziiri ta yɔrɔ min n y'a bila ye